9 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année na sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT-bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa o denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba o kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. dugutigi ni wari dafara ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jango Nyese, bien turco la demande la koi, fieu, fois qu'à sort, il est banal ni cardon, nakari, mais Megasawa Gasaga Dangarika, Adamaleka Yenamayala, ou quelques fois mon faricolola, ou Eratigne, fieu, fois qu'à sort, il est la coalition humaine segere. A fleur au coro, École de santé Kalajata, Na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'envoyer à Kalabangura. 20 000 santé barrage Maïsa, Nimbera de Rebeke, École de santé Na Bolofara Chamala, École de santé Kalajata, on a flequé en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Tegalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilagoso Dagabana Nuna, Ugo Profaro de Flani, Cycle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimpala de l'Edesledo, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, ani la collection Zoma, Aya Sefa Jona, Aka la collection Inzagere, Yoni Jimaka Chaya, Utogole de Clan Ombek Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Coffre de Choi, Walikele Negaduru Bamba, 76, 45, 85, 40, non média 20, 80, 22, 20. Kalan kalan ye siniɲɛsigi. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Isegi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais.
Bon, pour voir au Canada, il y a les États-Unis qui ont trop. Et Mouna. Eh bien, où est-ce que tu Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais Amlo, tu veux ça? Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Complexe scolaire le printemps, Nyamakoro Kuranina, ale dairela ni watina. Demseni ka dabine a kalo naani ale be se ka taa ye o ye u ka crèche maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o be fo ka se den san fila ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana be n'o ye premier cycle ye ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kango ta fanfɛla la français kalan be k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen no ɲamakɔrɔ kurani na sugu ale masuruna na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu be sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu be 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kurani na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin. Ganaduguni a lamini Fédération Malienne de cyclisme ale ni Union des jeunes pour le développement de Ganadugu olu kɛlen filɛ nin ye ka Grand Prix général d'armée Assimi Goïta ni ale ye Mali furancɛla fangaw ɲɛmaa ye o ka nɛgɛsoboliba ta ko 4nan labɛn samedi novembre kalo tile 9 san 2024 ɲɛna. Nɛgɛsoboliba in a denfaya talen do k'a di ministre de la jeunesse et des sports chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne ma ni o de ye monsieur Abdul Kasim Fɔnba ye. O la Ganaduguni a lamini bɛɛ lajɛlen welelen do jamanakuntigi ni o de général d'armée Assimi Goïta ale tɔgɔla nɛgɛsoboliba ta ko 4nan kɛnɛ kan ɲɛna. Départ o bɛ di ɲɛna mairie dakɔrɔ ka bɛn ni nɛgɛ kaɲɛ 9 tɛmɛli ni sanga 30 ye wa cɛdenw bɛna kilomɛtiri 100 o de boli ɲɛna cola ɲɛna kɔbugu la fo ka taa gosi ɲɛna la kilomɛtiri 20 siɲɛ 5 nin Grand Prix ta ko 4nan in a tɛ kɛ basi ye ni k'a da dɛsɛ wa a dayɛlɛlen do Mali nɛgɛsobolila bɛɛ lajɛlen ye. Baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye Mali chauffeur an farala ɲɔgɔn kan ka comité dɔ sigi comité national d'ambulance ko an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni walasa ni an ka chauffeur mun fatura jamana kɔ kan ou bien yɔrɔ janw na an ka se ka u su ta kana du u somɔgɔw ma nɔgɔya la an ye numéro dɔ bila n'i bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ i bɛ dɛmɛ kɛ numéro min na o numéro de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 ni i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la i bɛ se k'a wele ni min bɛ se ka ambulance d'an ma an mago bɛ ambulance la n'i bɛ fɛ k'an dɛmɛ sira o sira fɛ hali ni bɛ se ka mɔgɔ yira an na mɔgɔ min bɛ se ka ambulance d'an ma an mago bɛ o dɛmɛ na. Ayiwa o diyara n ye. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKS Sekaw fɛ yen denmisɛnnin k'a dege bololabaara la kabini a fitinin fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bololabaara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKS ale kɔnɔna na Segu Dar Salam n'i ye kalanso in ta k'a lajɛ
maa mun b'a fɛ ka maçonnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛ lamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ yen u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa ta yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Filɛbaw ani an lamɛnbaw cɛw ani musow denmisɛnw ani maakɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye araba ye novembre kalo ale tile 6 ye bi ye san 2024 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan aw bɛ sigiyɔrɔ o sigiyɔrɔ la k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na babu an bɛna na o kumabaw olu da aw tulo kan an yɛrɛ fɛ yan min ye tasuma ye ale wulilen don an sɔngokaw ka dugu fan dɔw la o kana cogo min an na o ɲɛfɔ aw ye kalanta hukumu kɔnɔna na kalanta fana baaraw kɛra kibaruya min bɛ tile 2 in na n'o kɛlen don ka maaw tulokɔrɔla tɔɔrɔ kosɛbɛ k'an ka taa an ka ninaw ta ko ka olu don an ka pisi la ayiwa kuma in a na kɛ labɛnmaka ko la ka ɲɛsin dugudenw ma dɛ maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ a ka d'u ye nka labɛn ma kɛ a ko la Hausa Fulanikaw fɛ yen bagan dɔw olu turuna ye min ye Segukaw fɛ yen ye douane mɔgɔw olu sera k'u bolo da minɛn caman kan conteneur 9 dɔgɔkun tɛmɛnen sogo min bɔra Gao n'o tun bɛ k'i kunda Bamako kan o tɛmɛnen kɔfɛ Segu douane ale wulilen don k'i jɔ nin waati in na sɔgɔmada in na diɲɛ bɛɛ lajɛlen sira k'i ɲɛsin fan min ma o tun ye États-Unis ye nanzarakan na u b'a fɔ ko le pays de l'oncle Sam bɛnkɛ Sanu ka dugu Amara san 70 ani san 8 Donald Trump ni waati in na ale ka surun ka kɛ Ameriki jamanakuntigi 47nan ye sɔgɔma in na démocratie an na don ale kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min Amara an jira an ɲɛna an dara an da ko Kamala Harris dugu jɛra an wula an y'a sɔrɔ a ferekete yɛlɛmana
anye page tourneli damine sa mun vorango mun garango ja États-Unis kalata jamaka kalata be sengula ka kalata be an kalamiseni talaw fana bulu tay nay anake Trump jama de sonay parce que si ça me yoro mina an be ka don wakati mi ye u ka jatew la 200 ani 67 o de be ale bolo ye Kamala Harris ye o tay 247 ye ni yo jate mina Amara Trump kɔni tɔ tora 3 de sa yasa ale ka 100 parce que mi me ɲini olu fɛ o ye 270 de n'i y'o sɔrɔ ticogo ci la nga ko minnu bɛ sen na an ye Kamala Harris ka campagne kɛyɔrɔ mɔgɔw bɛɛ taara so journalistes dɔrɔn de bɛ yen sisan Trump ka mɔgɔw de bɛ ka na munumunu kɛrɛfɛ ko kuma k'aw ka mɔgɔw bɛ mini ko an nana n'u ka sardine sɛfan ɲimi ɲɔgɔn fɛ ko kuma k'u ti wa sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw k'a faamu cogo min. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Amara diɲɛ kɔnɔna na fanga maracogo ka ca tubabu minnu nana ni fanga mara ye n'u y'a don bɛrɛla k'a kɛ u ta ye olu ye fanga maracogo sigi ka tɔgɔw dada la u yɛrɛ fɛ yen u b'a fɔ dɔw ma ko aristocratie u b'a fɔ dɔw ma ko dictature k'a fɔ dɔw ma ko régime sanguinaire ko dɔw ye démocratique ye o kɔnɔna na républicains bɛ yen démocrates bɛ yen patriotes sincères bɛ yen engagés bɛ yen a tubabukan ka ca a mara diɲɛ fan caman fɛ u ye maaw bila sira mun kan ko an k'a kɛ bolokɔrɔta fanga ye o ye démocratie ye nka aristocratie ninnu kɔnɔnaw la ale ni dictature kɔnɔnaw la olu tɛ yen nka yaasa ka se ka birifini sɔrɔ ka biri u yɛrɛ la sebe maa minnu ye diɲɛ kɔnɔ olu ko bɛɛ ka bolokɔrɔta kɛ i taabolo ye i ye fanga sɔrɔ sogo o sogo sa o i ye finitigi ye o i ye finintan ye o i ye galon bila o i ye garibu ci o e kɔni k'a to dɔrɔn mɔgɔw ka sɔn k'a fɔ ko don kelen an bɔra an taara kala ta an sɔnna karisa ye parce que Amara fɛn bɛɛ bɛ taa retraite la fo général sɔrɔsiw fɛ yen ale tɛ taa retraite la dɛ hali ni maa maa y'i nɛgɛ k'u denmisɛnnin nkalon don dɛ an bɛ o ta an bɛɛ ko démocratie a jago jugu an da an sinna k'a fɔ ten ko bɛɛ jɛ fanga bɛɛ ti jɛ fanga la koyi Amara bɛnkan fanga nka bɛɛ ti jɛ fanga la dɛ hali ni ne ye fanga sɔrɔ aw bɛ fili ne ma n bɛ teri kuraw sɔrɔ n bɛ baarakɛla kuraw sɔrɔ n tɛna na yan don o don sɔgɔma n tɛ soli ka wuli Ablaye tɛ n ye Zu tɛ n ye aw kɔni kuma tɛ hali n ka taxi gɛrɛ mɔgɔw tɛ n ye tuguni katakatanibolila ninnu an tɛ sɛfan ni buru dun ɲɔgɔn fɛ tuguni o yɛrɛ tan tɛ kɛ ne yɛrɛ bolo yɛrɛ wa Amara ɲɛ b'o la cogo min o kelen de fana bɛ anw ka sigidaw kɔnɔnaw la k'an tigɛ ka bɔ an diliw la mairie a bɛ campagne kɛ ni téléphone portable min ye ni campagne banna n'i ma farati k'a wele i bɛ sɔn ka taa téléphone sɔrɔ maa bolo i jigila bɛ tigɛ dɛ carré o carré mairie tun bɛ tɛmɛ o fɛ o si tɛ k'a tɛmɛsira ye tuguni député bɛ ten président bɛ ten ministre bɛ ten nka campagne wagati u bɛɛ ka da yɛlɛlen an bɛɛ bɛ don an bɛɛ bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ Amara e ka Donald Trump ta k'a lajɛ a ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ degun jumɛn tɛ k'a ma min sɔrɔ mais maa minnu y'a dili ye a dili donnen don maa minnu fɛ yen ani minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo hali sɔgɔmada in na a ka kuma na a ko ko mɔgɔ dɔw y'ale wele k'a n'u ye baro kɛ k'u ko i tɛmɛna an fɛ yen
ko a diyara n ye ko sabula ko laada don ko kuma o kuma k'i bɛ tɛmɛ an fɛ ko hali n'i bɛ président la k'i ka ci bɛ an sɔrɔ nka anw fɛ an b'an kɔ don a bɛɛ la amara démocratie fanga ne t'a fɔ n ko fanga maracogo ɲuman tɛ nka démocratie fanga wolola mun na anw fɛ yan o tɛ ɲuman ye dɛ o kɔni an ka nɔgɔ bɔ o la kunun ko dɔrɔn bɛ k'a f'i ɲɛna n ko fɔlɔ service d'hygiène mɔgɔw dictature tile la olu tun bɛ bɔ k'an ka duguw lajɛ k'an ka jamanaw lajɛ k'an ka sigidaw lajɛ k'a tila k'an bila sira kan kalan tun bɛ cogo di dictature tile la baarakɛyɔrɔ tun bɛ cogo di dictature tile la ani bi a bɛ cogo di démocratie la a mara États-Unis ta i k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu y'u ka dugu maa basigilenw ye olu bɛ yen olu jɔyɔrɔ ka bon kalata la n'olu ka décision taara yɔrɔ min o tigi bɛ gagner jama fana fanba o fana ta bɛ a la américains y'u ka démocratie sigi ka bɛn u ka maanifinya taabolo u ka adamadenya taabolo u ka kow faamucogo an'u ka diɲɛ faamucogo kan anw y'an ka démocratie sigi tɔw b'a kɛ cogo min k'an bɛ olu ladege an ka adamadenya an ka maanifinya hali seko ni dɔnko min ni danbe min bɛ an yɛrɛ la an ɲinɛn'o bɛɛ kɔ anw ɲinɛko jugu ɲinɛna k'a fɔ ko anw ka jamana la cɛ de bɛ bila fɛn bɛɛ ɲɛ cɛ de ye dutigi ye cɛ de kumakan bɛ bɔ cɛ de bɛ lamɛn wa min ye du ye o tigi tɛ falen fo dutigi ka sa don min alimami m'a sigi fo alimami ka sa don min dugutigi m'a sigi fo dugutigi ka sa don min o fanga min bɛ kɛ ten cogo la n'o tun bɛ olu bolo o marala cogo min na aw ɲinɛn'o kɔ ka na ko san 5 san 2 san 3 wuli k'an sigi a ye mankan wuli dɛ wa a bɛɛ la juguman yɔrɔ ye min ye amara ne tɛ se ka min faamu e bɛ ne ka du kɔnɔ i bɛ n ka to dun ne de bɛ courant sara ne de bɛ ji sara k'e ka to ne kɛrɛfɛ don o don ka to k'a fɔ ne ma ko n'o nin kɛcogo ma ɲɛ ko opposition k'i ka sɔn o ma ko ye fanga sina ye tiɲɛ don nka sinako n'an m'a jateminɛ ka to ka jamana fana lajɛ an filila dɛ fɛn kelen bɛ bi diɲɛ kɔnɔ an tɛ segin a kan an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ segin a kan k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna amara o ye kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ko diɲɛ bankun ka bi amara a bɛ kalo 3 ɲɔgɔnna bɔ diɲɛ kunnafonidila dɔw tun tɛ ka foyi yira maaw la ko fɛn fɛn bɛ se ka kɛ ko fo Trump nali fanga la u y'o don mɔgɔw kunna kalo 3 k'o fɔ mɔgɔw ye fɛn o fɛn da ka di Trump la u y'a bɛɛ dogo mɔgɔw la sura olu de ko renversement de situation kɛra n'o tɛ ni américains yɛrɛ ɲininka minnu bɛ États-Unis ni olu yɛrɛ ɲininka renversement de situation ma kɛ o amara o b'anw de nɛgɛ yan o ye les tendances sont favorables les sondages sont ceci cela nka n'i ye a duguladenw yɛrɛ ɲininka maa minnu bɛ kɛnɛ kan ni olu yɛrɛ ɲininka u b'a f'i ɲɛna ko jɔnni ye nin kunnafoni d'e ma e ye nin mɛn min o de la sura mɔgɔ caman tora nata la n'o tɛ américains yɛrɛ b'a dɔn min bɛ sɛnɛ u fɛ yen amara misali surun kelen n b'o d'i ma Donald Trump ko u ka jamanaw kɔnɔ u ka Amérique étatw de ye étatw kɔnɔna na u bɛ mara kɛ cogo min ale tɛna n'i da don mɔgɔ ka état mara la gouvernement central a bɛ n'i ɲɛsin o de ma o fɔli an'u ka sɔrɔ américains ka sɔrɔ a y'i da ɲɛsini min k'o ma ani min ye États-Unis yɛrɛ ka kɛ États-Unis yɛrɛ ta ye a k'a kungo lajɛ a lajɛ kɛ hali u ka sanusi min tɔgɔ ye ko McDonald a ko k'a bɛ dɔ b'o bɛɛ sɔngɔ la ni pizzaw mais o jate minɛ parce que maa minnu bɛ taa kala ta olu dɔw fana jigi b'o de kan u bɛ se k'o sɔrɔ cogo di amara i bɛ élection in nɛgɛni ma yɔrɔ yɛrɛ dɔn wa ka bɔgɔ k'an ɲɛna yɛrɛ i b'o dɔn wa ka an naloma filɛ i b'o dɔn wa o ye k'a yira mɔgɔw la ko nanzaraw pɛrɛlen don ko ka muso sigi u ka fanga kunna tiɲɛ na mɔgɔw m'a faamu dɛ muso sigitɔ tubabu fanga kunna peut-être fo n'o y'a sɔrɔ u ka jamana conservateurs taara dɛ o de la n y'a f'i ye n k'anw ka démocratie an k'an ka bɛn an yɛrɛ de ma an ka taabolow ma
an ka jamana maracogo ma an ka sigi kɛcogo ma an yɛrɛ bɛ adamadenya faamu cogo di an ka kow b'an ni ɲɔgɔn cɛ cogo di an ka sigiw bɛ cogo di jeliw jɔyɔrɔ ye mun ye garankɛw jɔyɔrɔ ye mun ye numuw jɔyɔrɔ ye mun ye filaw jɔyɔrɔ ye mun ye bamananw jɔyɔrɔ ye mun ye nin bɛɛ lajɛlen baarakɛ cogo ni nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen nun jɔyɔrɔ ye mun ye u bɛ se ka mun kɛ anw ka jamana kɔnɔ an ka ɲɛtaa n'an ka yiriwali la an ka kanw u ye joli ye u bɛ se ka mun ɲɛ an ye an ka kɔw an ka baw an ka tile bɔ cogo n'an ka adamadenya kɛcogo an ka fini don cogo n'an ka tabiyaw ne ye ɲinɛ n'o kɔ k'i pan ka t'i jɔ ko démocratie e ɲɛ bɛ nin jamana ninnu na e ɲɛna ko u y'a daminɛ kununko de a lajɛ président fɔlɔ min sigira États-Unis a tɔgɔ ye ko George Washington san 1780 ka taa se san 1797 a y'o de kɛ fanga la a mara a jateminɛ sa 1700 ka na se 2000 ma e ka démocratie 91 kana bila a lajɛ san joli bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'e ka t'olu ladege e bɛ se k'olu ladege cogo di George Washington bɔlen John Adams nana san 1797 ka se san 1801 ma ale bɔra ye Thomas Jefferson san 1801 ka taa se san 1889 parce que américains fɛ yen i bɛ san 4 de kɛ san 4 wɛrɛ i b'o kɛ nka i tɛ se ka n'o bɔra la e ta banna c'est comme ça Trump filɛ nin ye min na nin n'o banna o y'ale ta bannen de ye ale ye mandat 2 kɛ maa kelen tɛ mandat 3 kɛ olu fɛ yen Thomas Jefferson tɛmɛnen kɔfɛ min ye James Madison ye o nana san 1809 san 1817 o bɔra ye James Moore o nana san 1817 san 1825 o bɔra ye John Quincy Adams o nana san 1825 san 1829 o bɔra ye Andrew Jackson o nana san 1829 san 1837 Martin Van Buren san 1837 san 1841 Williams Harry Harrison san 1841 san 1840 o kɔrɔ ale ma san kelen tɛmɛ Amara Fransikaw fɛ yen n'i ma fili dɛ Emmanuel Macron ale kan ka kɛ Faransi jamanakuntigi 26nan de n'i ma fili ou bien 25nan mais i b'a dɔn ko Faransi ko dɔw ye fanga kɛ tile 3 dɔw y'a kɛ kalo 6 dɔw y'a kɛ u sigira yanni ko bɛɛ ka labɛn u nana ka n'u salo ka bɔ yen olu y'o bɛɛ de kɛ san 1000 ka degeli ni fɛnw kɛ an ko ayi n'olu ye min kɛ an b'an pan o kunna caw an bɛna an fili a ɲɛma Amara k'a daminɛ George Washington la ka na se Joe Biden ma jamanakuntigi 46 o de sigira Amerikɛnw kunna 47nan o de bɛ ka ɲini bi Abraham Lincoln ale ye belebele ye ko in na ale ye fanga kɛ san 1861 ka taa se 1865 ma tiɲɛ na Amerikɛnw u ye jamanakuntigiw sigi George Bush y'a kɛ a den y'a kɛ Bill Clinton olu bɛɛ lajɛlen y'a kɛ George Kennedy minnu ye maa mafalenbaw ye a ko la min ye Jimmy Carter ye ka taa se Gerald Ford ma min ye Ronald Reagan ye George Bush père George Bush fils Bill Clinton Barack Obama Donald Trump ale y'a kɛ san 2017 ka na se san 2021 ma Joe Biden ale de bɛ nin waati na kabini san 2021 Amara a 45 bɛɛ lajɛlen a bɛɛ tɔgɔ fɛnsɛnlen don bɔlɔlɔ sira kan kununko mun kɛra kalata daminɛna jaabi fɔlɔw bɛ ka bɔ tuma min n'i tun ye an dunɲɔgɔnw ka tele lajɛ e tun b'a fɔ ko banna koyi waati dɔ yɛrɛ la yaasa ka se k'an hakili suɲɛ i b'a dɔn u ye min kɛ u ye Kamala Harris kɛ 51 ye u ka jaw la
nsigile no do karafe ngo nga che ne bitanda ngo passe ngo nte ko nche ko ngo ne bitanda ni dugu jera ina jabi wereme che ko ale sigi ka laje ko 5h du matin anga yan 5h ko do ele mana nyama koro Pennsylvania ni Wisconsin ni Florida ubina uluti belebele ya kola ani Chicago ni Michigan kabe ulu ko ni bina 6h Kamala Harris ya fa ka mo nyina kale tsika kuma tukuni ko fo sini sokoma parce que c'est ça ni 3h du matin te 4h de sur aux États-Unis ni wakati na mo taruda Joe Biden tiena asola ka wuli sabula mamina Kamala Harris ka campagne soirée électorale mawbe ka taso ale ka yoro jama bi ka chaya kene kai o ya soro ale ba do ko subhana masinga ale de be x kan ko so nu be ade o ya photo do ta ko chi a jolono akanga na discours min kala mawye ya saka saka jama labla ka foka ese soro abu ko kala kabo kera mogo ye hide damine kata sabla ale be Floride ale ka fon yere be sigile no inde wa fo yoro masako West Palm Beach Floride ale ka kije de campagne be ide amara akuma talila ko ale ka sein aya soro America beri ka sedo abina na America Kenya abina na America sigi asenga ko ale segile min fle kana ko niye dabali ban segili ye ko nga ko politiki sedo akoko aga se ko États-Unis ka odiye adama nyo faonyana de États-Unis président do anto ko me morba ya sa dona nga États-Unis ka odiga président de akakuma talila Palm Beach ko nana no ya ga kijere fe campagne akoko abebefo American fenfeye kalata ye fenfema kalata ale ye abofo minye ale ni Kamala Harris kap kele nye politiki do seba no dona ajagwale do ale ka boka puma ka basigi ni soja kuma fa ka mauye akoko ni politiki sei ale ba tabi ka sei semi ni États-Unis ka yo dalema ko ni ye koye komi chien folo fle ni ka ke États-Unis politique la amara chen ye doke hoyi ngomugo chirala ya gosi ay procès oke kata kiru kenega fa na ga jiju re do sakulu ta kiri tuguni ngame fe no finyana uka Cour suprême Donald Trump ma saba nommé ne olube mandala alibi nyebe kiri tigala ajoroka boko nuna de o kofe aka kuma na sogomara na no Donald Trump yi akoko aleka sete kwa demebaw munu nye nindama o de ka se ko ubuna no bulo ni nyama ka États-Unis furake ubuna no bulo ni nyama ka États-Unis sigi senga ubuna no bulo ni nyama mamunu me do ka jamana kono ka soro papio madafa ko bali mamunu me yurugu nu fengo ko lubela jele ko ni yoro na kabe America jamana dembela jele fo kulu de ato alebna na ke États-Unis jamana kuntigi binani wolonvlana yi ko wakale de fana kunye binani duruna yi ha ka ngana nyino ko ko jamana kelen ko ode ale kai ko abina na ise beke na fanga beyi yasa États-Unis aka segama aka belebele aka segama aka segama aka damega segama aka joro bamu me jiyo kono aka segama kuma konna na Donald Trump ko alebe tenga ne ko sosolu foito la ko minye grand électeur ye keme saba ani tan ani duru ko ye kalata aleye ko ka soro ko bebaro ka ko ka nga keme fla ani biolo vla ni nyini ya sega te kata Maison Blanche konnana ko nga ko alsa ko bureau de vote to ko ni jabi boli be Sénat ko nga ko minye Kamala Harris ka batili ye ona la teme ale ORF sabula ufe lada de do ni tira i ka do nwele ka fa ko jongo ala amara ne dasira abu ko kono sabula no de kera fana
o ye barabla fɔli de ye ale kɔni bɔra ka na Amara a ka kisere campagne na a ye mɔgɔ caman yira mɔgɔw la a kɛrɛfɛma min dalen no ale kan ni o ye a ka vice président o de kan ka kɛ États-Unis vice président ye o yɛrɛ kuma ta ye ni o ye James David Vance ye o fana ko se min sɔrɔlen filɛ nin ye ko dabaliban se do dɛ ko kamanagan dabaliban se do ko se min do ko a bɛ don tariku la États-Unis kɔnɔna na ko de la olu tɛna se k'u ɲɛ jɔ Américains ɲɛna k'u bɛna fɛn wɛrɛ fɔ min tɛ baara ye a ko Amérique kɔni bɛna furakɛ de Amérique bɛna kɛnɛya de Amérique n'a nɔfɛmaw Amérique n'a tɛmɛbaw Amérique n'a sɛŋɔrɔmadondobaw ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛnɛya Amara bɛ min fara kan Trump ka campagne waati a ko Ukraine kɛlɛ k'o tɛ suko ko bɔ o maa min bɛ wari di n'o k'a ti wari d'a ma ban a ko min ye Israel ni Palestine ye ko sigikafɔ na kɛ o fana na nga baaraba min bɛ yen o ye ka Amérique yɛrɛ kɛ Amérique ye fɔlɔ force tranquille k'a ka baara y'o ye k'olu ka segili ka na fanga la taasara tɛna na y'a la kiiribulon tɛna y'a la baara mun b'u bolo u bɛna n'o kɛ a ko kalata in senfɛ yɔrɔ y'a fɔ aw ɲɛna ka tɛmɛ sénateur ka kalata ko sénat ko yen ko ale sénateur k'a ka mɔgɔ ka ca ye chambre des représentants fana na k'a ka mɔgɔ ka ca ye sisan sa u kɔni sigilen don ka min kɔnɔ o ye u b'a fɔ min ma sa ko congrès o jaabi ko wa fana ko yen fana wa k'u bɛ sanfɛ koyi ko nka k'u b'a to jaabi bɛɛ lajɛlen ka di yaasa min ye nin ko in ye a bɛ se ka kɛ pereperelatigɛ ye cogo min Amara diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ fan caman diɲɛ kɔnɔna na olu ye Trump wele k'a fɔ ka ban han awɔ message bɛ ka bɔ fa bɛɛ fɛ anw yɛrɛ y'a ci ka ban ne ye n da ci Twitter fɛ nga nin kan ka kɛ sababu ɲuman ye anw bolo an k'an bolo mɔnɔbɔ ka se ka fɛn sɔrɔ nin na min bɛ an ka jamana nafa min bɛ se ka an yɛrɛ taa ɲɛ Trump ka nalen Amara a ka fisa Mali ma mun na parce que bi hali sɔgɔmada in na Trump ka dakuruɲɛ fɔlɔfɔlɔw la a ko olu b'u sanga jamana minnu ma o ye Irisi ni Sini de ye a ma sɔn ka Européen yɛrɛ tɔgɔ fɔ a da la nka Europe bi Alimanw ka maa min bɛ u ka ko kunna Allemagne a bɛ n'a fɔ o y'a wele ka ban est-ce que o yɛrɛ tɛ diɲɛ jamana fɔlɔ yɛrɛ min y'a wele o fana ye a n'o ye kuma falen-falenw kɛ Faransi jamanakuntigi o ye message de félicitation ci k'u ka jɛ k'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka Amara Trump ni Emmanuel Macron man di dɛ parce que a ye ko dɔ k'a la 14 juillet dɔ senfɛ e ko Trump ma taa ka fête tɔ t'u bolo de Trump ti ma ale ma nɔgɔn dɛ wa Amara an bɛ se k'an sigi ni fɛn bɛɛ ye fana Trump ka fanga la dɛ aw b'a la dɛ an k'o fana fɔ dɛ maa caman nisɔndiyalen do bi u k'a bila u kunna ko Trump ye États-Unis président de ye fɔlɔ a sigira États-Unis de ye États-Unis ka nafa a ka ye cogo n'a ka fanga mara cogo la a bɛ taa n'o de ye min da ka di u ka jamana na a bɛ taa n'o de ye États-Unis yen fana fɛn dɔw bɛ yen Trump ko t'o ye Biden ko t'o ye Obama ko t'o ye olu ye sariyaw de ye wulibaliw ka jamana maracogo la maga tɛ kɛ olu la olu fɛnw an kana ala an jigi da olu kan ko u bɛna olu falen anw ye anw don anw tɛ o hali n'o b'an kunkolo tigɛ k'o ta u b'o ta u ka nafa u b'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ n'i ye Trump ka campagne lajɛ bi a ka fɛn kɛyɔrɔ kise lajɛ bi denmisɛnninw bɛ ka kule de USA o kɔrɔ o ye message ba de ye an bɛ se ka nafa min sɔrɔ a la an bɛ k'o sɛgɛsɛgɛ k'o fɛsɛfɛsɛ k'o labɛn n'Ala sɔnna a ma an yɛrɛ bɛ se ka mun bɔ tɔnɔ jumɛn bɔ Trump ka sɔrɔ sen in na an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan an bɛ se ka mun kɛ bi yaasa min ye États-Unis anw yɛrɛ Maliba o k'a dɔn k'anw fana bɛ yen an fana k'u maaya minɛ o fana k'an maaya minɛ Amara o siraw bɛ yen o taacogow bɛ yen o fɛɛrɛw bɛ yen ani maa caman ye hakili falen-falen k'o kan nka sɔgɔmada in na an tun bɛ ka nin fɔ
pour que mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ ko démocratie a bɛ se ka kɛ ka bɛn jamanaw ta ma Angleterre filɛ nin constitution tɛ yen o foyi tɛ yen ko min sɛbɛnnen don olu ko de ko min delila ka kɛ ko bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen munna États-Unis Angleterre n'ale bɛ Europe munna a ma sɔn ka euro la ale dun bɛ Europe munna ale ma to euro la n'ale bɔra euro la k'a ka livre sterling ta munna parce que u b'a dɔn o de da ka d'u la anw yɛrɛ filɛ yan anw bɛ fɛn o fɛn na an k'a kɛ CEDEAO yɛrɛ bakuru bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan jamana bɛɛ jamana kelen jumɛn de b'a la a y'a fɔ n ɲɛna ko parce que k'an ni Faransi ka di ko bɛ ko ni Faransi ka surun ko Faransi visa bin ka bɔ u n'u ni ɲɔgɔn cɛ o jamana jumɛn b'a la o tɛ yen o jamanaw mago b'u ka nafa de la teri t'u la balima t'u la sinji t'u la anw fana kan ka o de dɔn bi an ka mara kɛcogo la dɔɔni dɔn man di n'anw n'a ka di n'a ka ko tɛ s'anw ma an k'an ka teriya kɛ n'a tigi ye an ka jamana nafa bɛ min na an k'o sɔrɔ n'a tigi ye dɔɔni dɔ bɛ ɲɔgɔn na o ka kɛlɛ tɛ se ka k'anw ka kɛlɛ ye o ye a tigi kungo ye anw bɛ marifa sa mɔgɔ minnu fɛ diɲɛ bɛɛ bɛ marifa sa u fɛ an bɛ taa baara kɛ jamana minnu fɛ diɲɛ bɛɛ bɛ baara k'u fɛ anw ni dɔw man di anw ni dɔw tɛ kuma an ni dɔw bɛ ɲɔgɔn na olu si tɛ anw ka sira ye anw ka nafa ye mun ye n'o bɛ se ka sɔrɔ u mɔgɔw bolo parce que diɲɛ bɛ hali Trump ka kuma n'i y'a jateminɛ États-Unis ka hakɛ ale bɛna o de ɲini ni baara kɛ ani Américain bɛ se ka nafa min na anw fana ka jamanakuntigi o de saba fɔ an ɲɛna yan an ka baara kɛ n'a ye an tɛ se ka fɔ k'an ni mɔgɔ tɛ baara kɛ mais min an tɛ bɛn min na o dɔnnen don ka ban u fana bɛ sɔn min ma n'o b'an nafa an bɛ don o la mais an tɛ se k'an datugu k'a fɔ ko nin y'an jugu non jugu tɛ mɔgɔ la o mɔgɔ bɛ jɛ nafa dɔ de kama n'o nafa t'a la i bɛ bɔ jɛ la jɛ kɛkun ye nafa de ye n'o tɛ k'i funu k'i sigi i bɛ pɛrɛn o bi jɔnni b'a dɔn k'a fɔ ko Trump tun bɛ na n'i tun ye Faransi médiaw lamɛn u y'a nugu tellement k'a nugu k'a suma walayi fo ka dɔ mɔgɔ caman yɛrɛ tun hakili yɛlɛmana mais n ye magistrat cɛkɔrɔbaw ka gɛrɛ mun fɔ aw ye olu de ko ma ko he ko tubabu kuma tɛ nin jamanaba muso ka bila o kunna ko n ka n sigi k'a lajɛ François Hollande a muso Ségolène Royal a tun bɛ se ka fanga ta Faransi a surunyalen munna cɛ o ma bɔ k'a dɛmɛ parce que cɛ yɛrɛ tun ka ambition b'a bolo munna musow bi États-Unis musow olu ye kala ta Trump ye munna parce que Trump ye musow ka hakɛ dɔ fɔ Kamala Harris tɛ sɔn o ma ale bɛ politiki min kan o politiki taabolo tɛ sɔn o ma mais Trump bolo foyi tɛ États-Unis ka o ye muso ka kɔnɔtiɲɛ ko o yɔrɔ in ye paraba de don u ni ɲɔgɔn cɛ o mɔgɔw ma a yɔrɔnin jateminɛ n'i y'a jateminɛ États-Unis muso ma voté ale ye o muso ma voté a ye farafinw ma voté a ye jama fanba ma voté a ye i bɛ résultat bɛɛ ta k'a lajɛ statistique fɛn fɛn bɔlen don sisan c'est pour dire que u bɛna anw de ka mɔgɔw nɛgɛ yan a ye muso ye a ye wuli aw ka hakɛ ɲini a ye nin ɲini a ye kota kɛ tan walahi ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i nɛgɛ ko kota a ye pɔsɔnɛ don i bolo i cɛ siri i fanga la i ka min k'i ta i k'o sɔrɔ maa t'i kunnada n'a ye maa t'i wɔrɔ kiribula n'a ye kota ko i bɛ ka assemblée min cira problème jumɛn mɔgɔw ɲɛna ko problème jumɛn don a y'a jateminɛ muso min tun b'a kɔnɔ depuis ala ka Mali da o muso tun tɛ assemblée kɔnɔ o bɛ taa wolo mun na ye u kana taa kota ko ninnu na dɛ a y'aw jija k'aw cɛsiri n'aw ye musow ye muso npogotigi dɔ bɔra o don a bɛ ka maçonya kɛ Tɔnbɔkutu n'a bana kalan ma a ma sɔn ka to tubabu kalan na a ko a bɛ taa nin baara in de kɛ bi ale de bɛ ka biriki bɔ ale bɛ ka pavé bɔ ale bɛ ka baara di mɔgɔw ma maçon muso dɔ bɛ parantiya la Bamakɔ yan chauffeur taxi tun bɛ yan bebe a bɛɛ tun bɛ Kulukoro sira kan olu y'u cɛsiri de a b'aw cɛsiri de a b'aw jija de aw kana sɔn hɔn na nka a y'a ɲini aw yɛrɛ k'a sɔrɔ denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen n'u bɛ ka ɲɔgɔn dan kɛ ekɔliso la n'u bɛ ka se sɔrɔ a y'olu ladege kota ma di olu ma o ekɔli la est-ce que a fɔra ko ka kota di musow ma kota tɛ yen o
a k'aw jija k'aw hali senu n'a b'a wuli k'aw jɔ k'aw bi Trump filɛ nin ye a ta ka i k'a lajɛ ale si bɛ san joli la 78 n'a ye san 4 fara a kan a bɛ taa kɛ 82 ye i b'a ka vice président si dɔn san 40 o ye san 40 de ye ça veut dire que ko ɲagamina cogo cogo o jeune de bɛ na o wa o jeune de bɛ na action caman kɛ o jeune de bɛ na politique caman mɛnɛ o ne ye sigilen don yan k'e bɛ cɛkɔrɔba sekɔrɔba don na hali bi k'aw ka parti mɔgɔw e yɛrɛ dun wuli k'i jɔ i k'i cɛsiri i k'i si hakɛ lajɛ i b'i si kɛ jeune ya la wa mɔgɔw nɔfɛ ten foyi Amara Trump bɔra sira caman fɛ dɛ a ka se ka se nin kɛnɛ in kan a ma nɔgɔya a bolo dɛ a ye wuli ka jɔ ni cɛsiri ba de kɛ pour que ka se ka nin kɛnɛ in sɔrɔ donc sɔgɔmada in na nin tun ye k'a yira an ka mɔgɔw la politique ye tiɲɛ ye démocratie ye tiɲɛ ye fanga maracogo ye tiɲɛ ye nka bi n'an bɛ yɔrɔ min ayiwa Amara dɔ bɛ ka taa dɛ dɔ bɛ ka bɔ i ka muso ka ta la dɛ a bɔra 247 la ka na a yɛrɛ sɔrɔ 224 na Trump bɛ 267 la ɔ kɔrɔ ko halisa tɔ b'a ko la hali bi nka n'i ye 267 ta k'o lajɛ ka 224 ta k'o lajɛ min ka sɔrɔ 270 la o dɔɔnin don ka ban ayiwa nin kun ye sɔgɔmada in na baabu ye an tɛ nin kɛ cadeau ye sa nka cadeau mankanni fana don dɛ a cadeau de bɛna di jɔnni ma sa o de ye problème ye an k'a bila ka taa min États-Unis ayiwa Trump i ka cadeau ye nin ye n'i kana ɲinɛ an kɔ dɛ an fana bi yan an ye maliyɛnw ye an ka président ye général d'armée Assimi Goïta ye an ka premier ministre ye Choguel Kokala Maïga ye an ka CNT président ye général de corps d'armée Maliki Diaw ye an ka ministre de la défense ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye an ka SE directeur ye o ye général de corps d'armée Modibo Kone Ismaël Ouagew b'an fɛ yan min ye ministre Diop bɛ yan je le répète ministre général de division olu bɛ yan i hakili to an fana na an ye cadeau d'i ma nka i kana ɲinɛ an fana kɔ quoi ou bien Keba an ma cadeau d'a ma an b'an ka cadeau di k'an fɔ a ɲɛna an fana ye Mali de ye o e m'a ye fɔlɔ denmisɛnnin caman tun bɛ Mali kɔnɔ yan o tun bɛ Américains ka drapeau biri u yɛrɛ la mais bi mɔgɔ caman bɛ ka Mali drapeau biri a yɛrɛ la c'est une fierté don la ne taara assemblée kɔnɔ député dɔ ye kuma ta a ko mɔgɔ kan ka waso ni faso ye de i bɛ waso ni faso de ye ale b'a ɲini jeunes fɛ u bɛ Amérique drapeau sirilen min k'u kunna o k'a kɛ Mali drapeau ye o de la o don dɔ bɔra télé la n t'a dɔn ni kuma tilala de min don ko mɔgɔ man ka drapeau kɛ duloki ye ne kɔni ta bɛ n bolo wa minnu bɛ taa église wari u bɛ drapeau de kɛ duloki ye joueur minnu bɛ jouer olu bɛ drapeau de don ka jouer peut-être que kuma tilara cɛ la a m'a dɔn de sinon drapeau ɲɔgɔnna fini de bɛ yen faso kanu bɛ tɛmɛ o kan ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka cadeau ye nin ye ka di Trump ma ambassade des États-Unis mɔgɔw Cissé a y'a las'a ma han ko nin y'anw ka cadeau ye. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛn sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana no o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année na sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye no o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibo n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min
k'a daminɛ nin waati na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔ sɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Ayiwa n'an bɔra États-Unis an bɛ segin ka na Bamako zini ani Mali zini o tɛ de an fana ɲininen don yan koyi kiba kana tigɛ an na koyi i ɲɛ b'a la korominɛ wulu a somaw bɛ na duman dun koyi an yɛrɛ ye Mali de ye koyi sisan de an de kun bɛ ka ban an yɛrɛ ye nka an sɔnnen don an yɛrɛ ye sisan kiba jɛnatigɛ kɔnɔna na kana tigɛ i yɛrɛ la n'i tigɛr'i yɛrɛ la fɛn o fɛn i tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. Muɲu ni sabali ka ɲi basigi ka ɲi maa tɛ dusu ka ko bɛɛ kɛ i bɛ ko dɔw kɛ ni hakilisigi ni basigi ye ka jateminɛ kɛ ne ka nafa jumɛn bɛ nin ko in na fɔlɔ yanni n ka nin kɛ bamananw ko i da muguri siɲɛ 7 yanni k'i da don kumaw la voilà n'o tɛ an yɛrɛ an fana bɔra yɔrɔ jan koyi keba jamana min depuis 500 ans kalan min k'anw fɛ yan Tombouctou koyi université Sankoro fana an fana on s'en fait aussi koyi. Ala ka tubabukan dɔ bɛ yen ne tɛ sɔn a ma koyi ko Christophe Colomb a découvert l'Amérique a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen René Caillé a découvert Tombouctou ngalonfin a y'a sɔrɔ maaw de bɛ Tombouctou a ye maaw sɔrɔ yen maaw y'a bisimila ye a banana ye u y'a ta ka taa n'a ye Maroc ka taa furakɛ ka wari d'a ma a seginna ka na sinon kɔni on s'en malien kibaruyaw la taji a fɔ tasuma o wulila baara n'o bɛ an sango mara la dugu ye Awusa Fulani min ye bagan maralaw ye olu kɔni jɔrɔlen don nin y'a tile 11 ye min ye tasuma k'o don kungo la o kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ ka binw bɛɛ lajɛlen jeni baara dugu yɛrɛ kɔnɔna na an sango cercle la Awusa Fulanikaw ni Gabero ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye cercle de Gabero ye fana ye olu fana bɛɛ lajɛlen jatigɛlen don baara ale de bɛ an sɔngo mara la Awusa Fulani ale bɛ Gabero min ye dugudenw ye ko maaw de bɛ ka taa tasuma don kungo la ye o bɛ fana o gazi n'o tasuma funteni o de bɛ ka taa sa fo Tinawalankaw fɛ yen min ye sisijuguba ninnu ye sa o kɔni bɛ ka maaw kɔni ninakili jɔ koyi dugudenw caman y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni sirannen don nin tasuma funteni ni nin tasuma ɲaga in min bɛ ka dugukolo jeni baganw ka dumuniko o bɛna na gɛlɛya. O de la sa u y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ wuli ka jɔ ka kɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin ko in na min bɛ se ka tasuma jeni n'o ye kungola tasuma jeni ye k'ale ban cogo min ni marabolo ninnu kɔnɔna na segukaw fɛ yen dɔɔni ale y'i bolo da minɛnw kan minɛn minnu bɛ yen sa ni olu man ka dun fiyewu a yera sa k'a fɔ ko min ye tɔni 55 ye ale ni karikasi ba keba u kan ka PPV wele nin kɛnɛ kan dɛ u kana taa nin bɛɛ fili dɛ n'a tɛ se ka dun a y'a lamɛn kɛ tɔni 55 ba sogo a wɔrɔlen tɔni 55 saga ni misi ani sɛ wɔrɔtilen o bɛɛ lajɛlen tun b'a la o conteneur 9 min ye minɛnw ye n'o o ye informatique minɛnw ye Segu douane ye nin bɛɛ lajɛlen de minɛ n'a ma ɲɛ ko a ye na bagan ninnu di Bamako zoo mɔgɔw ma zoo dɔ fana bɛ Kulukoro sira la u ka taa dɔ di olu fana ma baganw olu bɛ balo sɛ ninnu ni fɛn ninnu na
mi ye douane lakaw ka nin wulikajɔ ye kibaruyaw de juru ma sa k'a yira k'a fɔ maa dɔw kɔni filɛ nin ye bagansu b'u kun dɛ min ye ba wɔrɔtilen ye saga wɔrɔtilen ale ni misi wɔrɔtilen k'u kɛlen don k'u sogo kɛ sa a b'a fɔ ma nanzarakan na ko karikasiw k'u cɛ ka t'u bila min ye a b'a fɔ ma poulet de chair ka taa se a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ma k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ conteneur 9 kɔnɔ Segu douane ale la sɔmina ale de wulila sa ka ngamu da su ani tile ni maa maa bɛ don Segu u b'i mɔmɔ k'i lajɛ mɔbili o mɔbili n'o y'i den k'a bɛ tɛmɛ u b'a fɔ ko piri o b'i jɔ digitalisation dɔrɔn tɛ mɔbili yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ larawuli douanelakaw sɔmi nana janya waati min u ye kunfɔlɔw ye u ma fɛn fɔ u y'olu minɛ k'o jɔ filanan nana u y'olu fana minɛ k'o jɔ fo ka taa 9 bɛɛ lajɛlen dafa ka sɔrɔ sa ka sɛgɛsɛgɛli daminɛ ka don a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kelen kelen ka taa sɔrɔ nin fɛn jugu ninnu de bɛ a kɔnɔna na yen ninnu maa ninnu min minɛlen filɛ nin sa ni a sogow yɛrɛ kɔni dɔw kun ye tolili daminɛ ka ban ko u bɛna na u bila sariya ale ka bolo kan sabula min ye fɛn ninnu minɛn ninnu bɔra ye o ma dɔn ɲɛmaa kelen fana n'o y'a tigi ye o fana ma se ka sɔrɔ u ka an ka chauffeur mago to dɔrɔn olu ta tɛ o minɛn t'olu ta ye o k'olu mago to a ko la o de ka gɛlɛn anw ma n'o tɛ a tɔ wa u k'u ɲɛɲini Sikasokaw fɛ yen yaasa nin waati na sa maanifinw ka hakɛ bɛ se ka dafa cogo min olu kɔni ye barosigi kɛ o kan kalo in tile 4 n'o ye novembre ye a bɛ kuncɛ bi a tile 6 Sikaso kɔnɔna na sa jɛkulu minnu nalen don sa yaasa maanifin yɛrɛ ka hakɛw minnu bɛ yen min ye traite des personnes ye o ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min a n'a ɲɔgɔnnaw ka taa se waleyaw ma waleya minnu bɛ dan sigi adamaden yɛrɛ la u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni kɛkun ye sa degun bɛ maa minnu kan n'u bɛ baaraw la ni tɔɔrɔw b'u kan u ka sigidaw la k'a kɛkun ye k'olu bɛɛ lajɛlen dɔn jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen o sigira sa yaasa ka se ka waleya in kɛrɛ musaka bɔba o ye lamɛnnikɛnw ka USAID ye Amara ko pisi bɛ maa bolo a kɛra Orange ka pisi ye o Simi ye o a kɛra Telecel ta ye o a kɛra anw ka Malitel ye o k'a bɛɛ lajɛlen welelen don u n'u ka carte nina u ka taa yaasa u ka bugunatigɛ bɛ se ka dɔn cogo min u ka téléphone so kɛrɛfɛla la waleya in kɔni min ye numéro ye i ka carte nina numéro o de bɛ ta sa ka fara i ka pisi kan n'o ye Simi ye yaasa i ka se ka lakodɔn AMRTP maaw olu ye kibaruya bɔ ka bin k'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni ko olu nana sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko bɛɛ lajɛlen k'i jija yaasa waleya in ka se ka sinsin o de kɛlen sa bɛɛ lajɛlen wulilen don yaasa Bamako k'a lajɛ i ka telefɔni n'o y'a sɔrɔ i ka nina b'a a la nka min ye baara in ye jɔn ko Ala an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ko nɔgɔn tɛ wa a tɛ se ka kɛ ka bɛn cogoya si la décembre kalo tile 15 ma an kana ɲɔgɔn nɛgɛ yɛrɛ wa bɛɛ tɛna a kɛ fana yɛrɛ fana parce que nina tɛ maa dɔw bolo biométrie t'u bolo carte d'identité t'u bolo wa délai min fɔra a ka surun fo ka taa fɔ a ka surun o mana tɛmɛ ka bɔ yen Dawudabugukaw fɛ yen maaw kɔni fililen don téléphone-tigiw ka yɔrɔw kan parkingu ni yɔrɔw bɛɛ lajɛlen falen don bɔn sen ka bɔn kun kan ni mana nin kɛ joona n taatɔ don baarakɛyɔrɔ la o mɔgɔw bɛ a la bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen Bamakokurakaw fana fɛ yen Amdalayi yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen sa ni yɔrɔ la téléphone-tigi ninnu kɔni jabalaw bɛ yen maaw kɔni bɛ yen su ani tile min ye sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw ye olu y'a yira k'a fɔ ko waleya in yɛrɛ kɛkun ye mun ye k'o ye ka se ka téléphone dɔn sabula ko caman bingali caman namara ko caman yuruguyurugu caman o bɛ kɛ maaw fɛ maa minnu ka bugunatigɛw dɔnnen tɛ téléphone numéro maaw bugunatigɛw tɛ u la wa min ye nin baara in ye a bɛ taa wolo min na keba o ye digitalisation natɔ ye koyi sabula ko caman bɛ yen ne kɔni ka téléphone y'a di wa Burukina i b'a dɔn ko ni Orange ci mɔgɔ ma a tɔgɔ de bɛ wa mɔgɔ min ta ye pisi ye n'i y'a ci n'i ye wari ci o de tɔgɔ bɛ bɔ o b'a fɔ k'i k'a tigi tɔgɔ fɔ yanni ka wari ci n'i y'a fɔ n'u y'a don ni mɔgɔ tɔgɔ t'a la olu tɛ wari ci dɛ Burukina wari ci bɛɛ bɛ ten m'a fɔ n ko i ka sinimaso kɛrɛfɛla mɔgɔ ninnu ta yen dɛ olu b'o ci i bɛna kunbɛn u ka mɔgɔ bolo yan o ko tɛ n kan t'o ma dɛ sinon n'i kɔni y'a kɛ téléphone ci sira fɛn fɛn la n'u y'a don ni tɔgɔ t'a la u b'a fɔ ko bon ko mon frère an tɛ se ka nin ci han parce que mɔgɔ tɔgɔ t'a la ni mɔgɔ tɔgɔ t'a la olu bɛ problème sɔrɔ parce que ni tɔgɔ b'a la a bɛ dɔn o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na nka min ye AMRTP maaw ye
k'u bɛ hakililajigi kɛ ko ni maa maa kɔni ma se ka nin waleya in kɛ yanni kalo tile 15 cɛ k'i ka pisi bɛ tigɛ o y'aw ta ye anw ta tɛ tigɛ dɛ aw bɛ délai wɛrɛ de far'a kan parce que mɔgɔ caman de bɛ yen fana nina tɛ mɔgɔ min bolo mɔgɔ caman de bɛ yen min ye a tɔgɔ ye di biométrie o tɛ mɔgɔw bolo n'aw y'a tigɛ aw bɛna mun de kɛ sisan nin wagati in na ne bolo u kun kan k'a fɔ de an bɛna nin baara in daminɛ a y'aw jija o k'a kɛ yanni nin waati in cɛ waati min na maaw bɛ se ka aw temps sɔrɔ mais ka kuma fɔ kunnasini ni kununko cɛ ko o bɛ taa ban décembre kalo tile 15 a kuma bɛ caya dɛ ni kɔni an b'a fɔ sa n ko ɲɛmaaw ka hakili jagabɔ kɛ nin na bankasikaw fɛ yen kalanta ale kɔni kɛra min ye bɛɛ lajɛlen kalan ta cogo min na sa denmisɛnnin 2000 20 ɲɔgɔn na olu kɔni sera ka taa kalanyɔrɔ la banka cercle bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kalanden ɲɛmaaw ale ni école ɲɛmaaw ka taa fara directeur kan u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka se ka kalanta kɛ laɲini ye min ye bi o ye sa kalanta in ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na fɛɛrɛ kɔni caman tigɛra yaasa denmisɛnw olu ka kalanko bɛ se ka to sen na cogo min na gawokaw fɛ yen donbolo kɛra denmisɛnninw ye ONG AMACES fɛ ma ale ni ACR fɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ se 240 ma gwa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye maaw ye n'olu ye réfugiés ye nata o kɔnɔna na gawokaw fɛ yen waliya in u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni kɛtɔ maa caman nana n'o ye académie ɲɛmaaw ye école den minnu bɛ yen ani denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu somɔgɔw kɔni y'u sigiyɔrɔw bila n'u bɛ ka ni réfugiés kɔnɔna na k'a kɛ kun ye olu bɛ se ka kalan kɛ cogo min na basigi ni lafiya la écoleden minɛn ɲuman u bɛ se ka o sɔrɔ cogo min kitakaw fɛ yen école taara min ye taaboloban caman kɔni ye o dira sa a yirala sa k'a fɔ ko min ye gouverneur kita gouverneur ye n'o ye Dawuda Kamara ye Dawuda Mayiga ye ale taara kin min bɛ sa n'a bɛ fɔ o ma ko Kamarala o ye kebaw ka dugu ye Kamarala kin kɔnɔna na u taara yen sa ka taa taaboloban 230 di taaboloban ninnu kɔni dira sa yaasa ekɔlisow kɔnɔna na nin waati in na banko dɛsɛ bɛ yɔrɔ min 100 n'o ye taaboloban 100 ye o dira UNICEF fɛ min ye a tɔ ye sa sigida maaw yɛrɛ ye o musaka bɔ kɛnɛ in kan sa gouverneur ale kɔni sen yera kalanta la kalanta min kita kɔnɔna na n'o fana baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra baara ni baaradege miiriyaw tali kan ka kɛ ni jamana fantɔw bɛɛ lajɛlen ye min ye gouverneur Dawuda Mayiga ye a ko ko école a ka kɛ basigi kɔnɔna na ni lafiya kɔnɔna na ko y'olu ka laɲini ye min ye denbaw ye olu fana ye dugawu don sa kalan talen min filɛ nin ye denmisɛnninw k'u cɛsiri école karamɔgɔw a ɲinini olu fana fɛ sa u ka dɔ fara halisa u ka timinandiya kan yaasa ɲinan san ale bɛ se ka kɛ cogo min Sɛgɛla ale ni Segotokaw fɛ yen fana min ye jibondo ye o dilanna ka di olu ma Sɛgɛla ale ni Segoto n'olu bɛ Bafulabe mara kɔnɔna na sa olu kɔni y'u ka jibondo sɔrɔ jibondo ye min ye maire ka dankan fɔlɔ ye ka bɔ Bafulabe ale kɔni tun b'a di yɔrɔ kɛnɛ ka sefa wari miliyɔn 18 o de donna la ANECIT fɛ yaasa ka se ka a sigi sen kan min ye jibondo ninnu kɔni k'a bɛna nafa caman ye sabula nin waati in na jiko dɛsɛya kɔni o bɛ yɔrɔ caman na dugudenw yɛrɛ kun y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ nin waati laban in na sabula ji ale sɔrɔli kun ka gɛlɛn kosɛbɛ u ka sigidaw kɔnɔ ne ko maa minnu bɛ ba kɛrɛfɛ mun na ji sɔrɔli ka gɛlɛn u ma dɛ ji ɲuman o tiɲɛ ye koyi l'eau potable min ye kalata lisiko ye ka ɲɛfɔli kɛ musolakaw ye ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnw ye ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye i bɛ se cogo min na ka taa kalata sɛbɛn révision kɛnɛ kan Tiringa Marenakaw fɛ o baara kɛra nin kalo in tile 3 min ye Tiringa Marena ye ale bɛ Sɛgɛla cercle kɔnɔna na Kayi o région do maa caman de nana sa yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye révision de lycée ale nafa ye mun ye baara mun do a bɛ se ka sigi sen kan cogo min waleya in ale labɛnna maa min fɛ sa o ye an balimamuso n'o o ye Batuli Ɲangi ye o y'ale ka tɔn mɔgɔw olu ka baara ye an y'a yira la fana k'a fɔ ko min ye Wolosobugukaw fana fɛ ye min ye baaraw kɔni sigira sen kan kalantako la an b'a dɔn k'a fɔ sa min ye kalanta kɔni a timɛna olu fɛ yen u y'a yira k'a fɔ sa ko Wolosobugu kɔnɔna min ye kalanso foyi tɛ yen kalanso min n'a bɛ se ka fɔ nin waati in na ko maaw kun ye degun sɔrɔ ka taa sigi o kɔnɔna na olu sera k'u ka kalanta kɛ basigi ani lafiya kɔnɔna na an sera ka min sɔrɔ sɔgɔmada in na ka da Outlook ka kibaruya telimanw na o de ye nin ye an ye min sɔrɔ ka da Outlook kan Amara e tɛ nana an ka chauffeur ka fɛn ye
anga dɛmɛ an ka ambulance ɲinini ye yani an ka kunnafoniw kuncɛ. Mali chauffeur an farala ɲɔgɔn kan ka comité dɔ sigi, comité national d'ambulance, ko an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni walasa ni an ka chauffeur mun fatura jamana kɔ kan ou bien yɔrɔ janw na an ka se ka u su ta kana du u somɔgɔw ma nɔgɔya la. An ye numéro dɔ bila n'i bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ i bɛ dɛmɛ kɛ numéro min na. O numéro de 77 37 21 42 77 37 21 42. Ni i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la i bɛ se k'a wele. Ni min bɛ se ka ambulance d'an ma an mago bɛ ambulance la. N'i bɛ fɛ k'an dɛmɛ sira o sira fɛ hali n'i bɛ se ka mɔgɔ yira an na mɔgɔ min bɛ se ka ambulance d'an ma an mago bɛ o dɛmɛ na. Ayiwa o diyara n ye. Yirimajɔ ATT-Bugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ ATT-Bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ